An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Nin waati in na hakili jagabɔ ni jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko min ye maraw kɛcogo, baaraw kɛcogo, wulikajɔw kɛcogo, cɛncɛnfuga jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw olu kan ka u jantu yɛrɛ la kosɛbɛ. Sabula anw bɛ ɲinɛ kuma caman nga ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu tɛ ɲinɛ sabula olu kɛlen don ka maaw labɛn, olu kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan, olu ka baaraw kɛcogo kɛlen don cogo min na o t'a to olu ka jingɔ. N'i ye ɲinansan ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko Faransi jamana ale ye farafinna jamanaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, laadala u b'a fɔ min ma ko sommet France Afrique. Ɲinanta taara kɛ dugu min na o ye Kenya ye, a faaba n'o ye Nairobi ye. Tariku kɔnɔna na a yirala k'a fɔ waati min na kɛlɛ gɛlɛyara nansara jamanaw bolo n'o ye diɲɛ kɛlɛba filanan ye, welewelemada bilara u ka maanafalenbaw ma, olu ye jɛɛrɛ kɛ nin dugu in de kɔnɔna na n'o ye Nairobi ye. Anglais olu ka yamaruya kɔnɔna na fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔbaw min ye ko sɔgɔbɛsɔgɔkɛlaw renseignementigiw olu bɛɛ lajɛlen jabala de tun ye yen ye yaasa nansara jamanaw olu bɛ se cogo min na ka ŋunanfan sɔrɔ. Nin waati in na Faransi jamanakuntigi tiɲɛ don ale kɔni tɛna jamanakuntigiya sɔrɔ kalata nata in na Faransikaw fɛ yen, nka a fana bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ fɛn minnu tiɲɛna a bolo ka olu dɔw tilen. O de la bi komi n'a nana sigi tubabu jamanaw la k'a fɔ minnu bɛ Faransikan fɔ degun bɛ ta ka ɲɛsin a ma ye, a y'i ta kɛ Anglɛkan fɔ jamanaw ye. A la belebele yɛrɛ farafinna anw fanfɛ bolo fɛ ko yalama ko Nizeriya bilama o kɛlen tɛ ka kɛ jan ye ka ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ma wa? Faransi dun bɔra yan cogo min a bɛ a dɔn, wa bi Nizeriya sugandili a fɛ o ma kɛ kunfɛ. Sabula kabini Faransi yɛrɛ kɔni ye a ka makaama n'a ka dawula n'a ka daraja kɔni tiɲɛna a bolo Faransi jamanaw farafinna jamanaw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali, Burkina, Niger, sigicogo u bɛ ka o de ɲini su ani tile. A bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ u na o sigi sen kan ka jan da anw ɲɛ. Janda in senfɛ Nizeriya nin waati in na u kɛlen don ka u bolo don Nizeriya kɔrɔ kosɛbɛ. N'i yɛrɛ y'a ta k'a jateminɛ Nizeriya jamanakuntigi a tɛ fama Faransi ma waati si, min ye Faransi yɛrɛ ye a kɛlen don k'i bolo don Nizeriya sɔrɔkow la, Nizeriya bɛrɛbɛrɛlikow fo ka taa se josariyaw olu lafasalikow ma, ale ni Nizeriyakaw ka hakilinabaw tali ka se ka baara kɛ ni o ye. N'i ye nin ko in ta k'a jateminɛ jijukɔrɔ kɛlɛ min don a kɔlɔlɔntan tɛ, sabula bi laɲini ye mun ye? Faransi bɛ se ka segin ka na cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ cogo min. Marisi kalo tɛmɛnen Faransikaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye AES jamana ye u filɛ cogo min na u tɛ se ka to ten, sabula o t'olu mago ɲɛ. O la sa u ka fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don u ye dɔ fara u ni Nizeriya ka bolo di ɲɔgɔn ma kan o marisi kalo kelen kɔnɔna na. Hakili jagabɔw kɛra kunnafonidiko ta nasira fɛ, renseignement ko ta nasira fɛ, wolomasiriko ta nasira fɛ ko yaasa min ye bamajɔni juguya wale kɛ u bɛ se ka olu kɛlɛ cogo min. Misali dun ye cɛncɛnfuga jamanaw ye, Faransi tun bɛ ka olu dɛmɛ k'olu kɔkɔrɔma don. A nana ni lafiya ye wa? A nana ni basigi ye wa? O jamanaw kɔni bɛ o jaabi dɔn bi. Nizeriya belebeleba in k'o ta k'o lajɛ k'a fɔ ko bi ko Faransi ko o nunjuru bɛ o de bolo, maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun b'a ko jugu ma. Cɛncɛnfuga jamanaw kangari dar'u ye siɲɛ caman k'u k'u hakili to u yɛrɛ la, u k'u miiri to u yɛrɛ la, u ni maa caman bɛ jɛ la u k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ u ɲin ye. Yalama min ye Mali, Burkina, Niger sɔrɔ a ka dɛmɛni senfɛ e ko Abuja tɛna kɛ o ɲɔgɔnna ye wa? Maaw kɔni bɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛ ka ɲininkali kɛ k'a yira k'a fɔ ko Nizeriya ka bon nin ko in ma. Kuma tɛ Boko Haram dagalen don ale yɛrɛ da la, a kan ka se ka wulikajɔ ni fɛɛrɛw sigi sen kan. Hali kɔsa in na fɛn dɔw kɛra Nizeriya o ye maa caman guwa kamana na koyi, n'o ye sɔrɔdasi cɛta ye. Cɛta min n'i ye Nizeriya yɛrɛ wolomasiri ta b'a ta k'a lajɛ a generali ka ca ni maa dɔw ka armée kuturu faralen ɲɔgɔn kan, ko halisa olu bɛ cɛta la, ko tiɲɛ don wa? Nkalon don wa? Baara kɛcogo don wa? Nka Nizeriya ye jamana min ye a ka bon cogo min hakili jagabɔ ni miirina kan ka kɛ a ko la. Kuma tɛ dancɛ bɛ ale ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ. Furugufurugu a kana taa min ye ɲagaɲaga wuli ka ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ma. Faransi ale dɔnko ka ca a ka kow la, a ka laɲini bɛ tɛmɛ sira o sira fɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko a n'a laɲini o fɛ yaasa ka se ka min ye
a ka ɲinifɛnw olu ka kɛ sabatifɛn ye a bolo